Octobre kalo tile 18 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Asimi Goita a yirala k'a fɔ ale bɔra ka audience dɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni Chine ale ambassadeur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la chinois olu ka lasigiden min bɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na o ye ɲɔgɔn lasigi kɛ kun min kama o de ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale kuntala bɔna min o yɛrɛ kɔni kɛ Chine jamana o kɔnɔna na ni u yɛrɛ kun bɛ ka forumba o yɛrɛ kɔni kɛ o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni seginna ka na foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma o ka wuli ka jɔ o la ani bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ bɔla ka bolodi ɲɔgɔnma papier minnu signé i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Huawei ye ni o yɛrɛ kɔni bɛna sigi sen kan walasa lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ani China Power. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Asimi Goita a tilala tuguni ka ɲɔgɔn lasigi o yɛrɛ kɔni kɛ ni Senegal ka ciden min ni o yɛrɛ kɔni nana bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ a la an ka faba kɔnɔna na ɲɔgɔn lasigi yɛrɛ kɔnɔna na u ta to kuma caman na u y'a yira k'a fɔ halisa u yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa bolodi ɲɔgɔnma min u ni an ka ba Maliba ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin. O tɛmɛnen kɔfɛ u tilala k'u datu AES jɛkulu yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina Niger ale ni an ka ba Maliba ye u tilala k'u datu u kunnafoniw la kunnafoniya min ni o yɛrɛ kɔni bɔla u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ Basiru Jomaye u y'a yira k'a fɔ ko ni jɛkulu ni o yɛrɛ kɔni sera ka se 1 2 fo ka taa se 3 ma ko o yɛrɛ kɔni kan ka dɛmɛ walasa o bɛ se ka objectif o atteindre cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko hali sini ko u yɛrɛ kɔni bɛ ba Maliba a kɔ bien vrai que ka hali n'o tɛ AES o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka ba Maliba ale dɛmɛ walasa a bɛ lakanabaliya min kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka ban cogoya min na. Alisa an bɛ to an ka cɛmancɛ fanga ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ka kunnafoniya kɔnɔna na général Asimi Goita a yirala k'a fɔ kunu a yɛrɛ kɔni bɔla ka maa dɔw bisimila maa minnu ni Ala yɛrɛ kɔni olu la jarabi lujura la ni an bɛ olu wele ko petite taille a yɛrɛ kɔni bɔla ko olu ni u ka ɲɛmaa o yɛrɛ kɔni tun bɛ madame Jara Kadijatu Bari a y'a yira k'a fɔ u ka jɛkulu yɛrɛ bɛ senna kabi san 2010 waati ko u ye jɛkulu yɛrɛ kɔni sigi o waati kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ u ka forum o yɛrɛ kɔni ta ko filanan o yɛrɛ kɔni kɛla ni dɔgɔkun o yɛrɛ kɔni daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛnɛndon kunu u yɛrɛ kɔni wulila ka se an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ma fɛn min yɛrɛ kɔni madame Jara Kadijatu Bari a yɛrɛ kɔni a datu kuma caman kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko jamana caman o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni maaw bɛ ka u ka lujura ko o yɛrɛ kɔni dogo kosɛbɛ ko ale kɔni bɛ ka wele bulon ma ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye lujura in ye ko fɛn jugu kɔni tɛ ko a tɛna u bali u ka foyi la ka a t'u bali u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la ko maa minnu ni Ala u lajarabi olu ka lujura in ɲɔgɔnna na ko u yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka bɔ walasa u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni jɛkulu in ka kɛ jɛkulu belebele a tilala tun k'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka wele bila u ma halisa n'u sera ka dɛmɛ di u ma ka maaw sensibiliser u ka lujura in na o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko lujura in yɛrɛ kɔni ko fɛn jugu tɛ. Ka sanga ni an ka sɔrɔ ko ale ni nafolo ko ale minisiri Alhusseini Sanu a yirala k'a fɔ ale ka wulikajɔw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka jamana sanubɔyɔrɔ 2 ye ko o yɛrɛ kɔni sela ka sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Alhusseini Sanu ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kun da an ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yatela o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a bɔla ka bolodi ɲɔgɔnma papier ko o yɛrɛ kɔni sɛbɛn ni jɛkulu min ni ale bɛ wele ko Anglo Code olu yɛrɛ fɛnɛ maaw yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin Alhusseini Sanu ani an ka finitigilakaw Alhusseini Sanu ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma o y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kan ka foli bila in kun tɛ dɔwɛrɛ ko u ye wele min bila olu ma walasa baaraɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko u yɛrɛ kɔni tɛna jigila sɔrɔ olu la o kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna u seko n'u dɔnko yira walasa ka bolodi ɲɔgɔnma in ka ale tɔ sinsin. Wagati ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na samiyɛji o yɛrɛ kɔni bɔla ka cɛni caman o yɛrɛ kɔni kɛ Bamako ale ni a lamini bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna na Mali ale ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma senfɛ a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ dɔ ko o yɛrɛ kɔni don an ka jamana o ma dɛmɛ min ni a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna malo tɔni 2000 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni tilan Bamako ale ni a lamini na sanji bɔla ka cɛni kɛ maa minnu baara kan an bɛ foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ma u ka nin wulikajɔ in na.
Kasangani Mali ale ni Union Européenne ka bolo di ɲɔgɔn a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ don Mali ma dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ taa miliyɔn wari 98 ɲɔgɔn kɔ la dɛmɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛ don ka ɲɛsin ma dɛmɛ kɔni bɛ ka don ka ɲɛsin ma minnu ma o de maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲangata o yɛrɛ kɔni sɔrɔ samiyɛ ale kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger a yirala k'a fɔ Niger fangatigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛ wulikajɔ in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u ka yɔrɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida minnu ani u ka monument minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ dalen don lansaraw la ko u ye olu tɔgɔ bɛɛ falen k'u da u yɛrɛ kɔni ka maaw la. An bɛ to Niger ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye balomafɛn minnu ni olu bɛ Niger jamana kɔnɔna na ko olu ta ka bɔ n'o ye Niger jamana kɔkanna na ko u yɛrɛ kɔni jɔla ko dumunifɛn ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa jamana min na ko o yɛrɛ kɔni yamaruyalen don AES jamana dɔrɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina ale ni Mali. An bɛ taa Congo Brazzaville kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Congo Brazzaville ale yɛrɛ kɔni ministre ye ko o yɛrɛ kɔni kɛlen don ka dugutaga ko o yɛrɛ kɔni tigɛ olu la fɔ ni sankura o yɛrɛ kɔni yirana na san 2025 kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛ la ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛ ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ ko jamana 9 ɲɔgɔn kɔ ko olu de kɔni qualifié la CAN Maroc 2025 la. Ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.